ani sojalen do bi ka awla soranga kuno foni o kene kan foli be aw yo faw sigero la o be ngal la je mali kono mali ko kan ayo bismillah bi juma kuno foni o konnala kuna funi damnela anga jamana jawarani sobani o yartemi oli a kuna funi ya dike kasangani Banque nationale du développement agricole ni o BNDA ko anga jamana kon gouvernement yo contrôle soro kala kam wakati mne ko sanga jamana ka action meta ijo 73,33% de l'année o keme sarala biolon vla ani saba murumuru bisaba ani saba o anga jamana tay BNDA o konnala anga jamana ministre nyama général de division Abdoulaye Maiga kasangani ya gasina boli gana jamana konnala okumu min konnala atrani anga jamana nyama asimi gbita kachika ndo e katula se gana jamana nyama ma odela kunungo wula da fla wakatu konife ale bismillah la gana jamana nyama fe wala tabi se anga jamana nyama ka chika wala se chugo yamina ayesi kunafonio konna la Burkina Faso jamana gouvernement koni akunafonia di ko femi sefa war milliard bisaba anikili odo ko mina labla kalan kota bina kunka war min koni mina do Burkina Faso la ko limetru la wala sa kalan koni bisere ke chogo mina basigi ani aketo ko nyuma konna la janvier kalo kletan duru anga jamana nyama asimi goita esina bolike kata kuliguru region konna la akasina boli minkera sababu yeni atara kuliguru region kon stade bani oe andula chikene ba kata okolo bukari o ko fe stade mali arena ni o kone basket tiremba min koni mina jo kuliguru ko olu fe no mimsa ke sababu ka basket bo munu yere bike international we ka seka olu bisimila chugo ya mina ayo obirigi den foloda o kum kelen konna la kasangani emiya ka 46e promotion ma o ka boli koni akera o fana keneka mi yere kon promotion meta jo forma mefla ani biduru ani durula kata siblake kata anga jamana fintigla kamunu tora kele dagala o koni wale ya nyumanyi mimse gato ante nyina o ka baraba kelo anuka sacrifice ba ko chugo ya mina o re projet ba mi daranga jamana nyama asimi goita nya koro kunungo alamsa janvier kalo kletan ani woro projet mi te do were ka kambilibili ba dojo mimi na ke katika olufeno hectare ta ani kile o sanfe mi yere konna wina munima ba dojo kayin konna la ni o ebunima miradori mimi se ka ke tasiblake kata anga fintigla ka kilingili a chamana musoma munu kontura kele dagala faso kuma boliyorola anga jamana nyema koro El Haji Ibrahim Boubacar Keita ibeka ni daba maga wole sira alima kasangani aleka tanyali sansabana o san yelemo o koninyi asoma o koni sarakati bo bado labe aye minkera kunungo alamsa janvier kalo kletan woro akaso koro olani o yesebeni koro ka o yere o koni fino akadimba ya konnala mi yere o kumuna wi sarakati bo ke ka kurone kalon ke kataka bamba ka to yere koni o yoro ayesi kunafonio konna la wakati labana ngunu kuma uchaira koswe ko femi togo jamana ani chadi mana kulube fega do ayesi o konina miere koni kera sababu ye togo jamana ministre nyashinu ka jamana ko ka ko ma ale kuma raka sangani ni ngunu kan koni temetemeliye aka kuma ola ayira ka fo ko togo jamana koni ka fo kabidu ayesi konna la ko o konite decision jugumai wa ko te koye ko minte se kake wa koni ye adalema koni ye afo ko kata population kilingelen bela jiralen koni nyininga wo aklina ye muye toko jamana farala ayesi jamana kan ko bebi na finyana ko awo o kama ko ale kon ba fo ko o koninte hakilna jugumayi ameta ko kan kibaru la Nigeria ka ofino Nigeria fintigila ka kasanganu ka wulika joni dogo kunyi konna la ukoni tatu ku kosobe ba makati wale tigila ma olu konna kada ka irala ka fo terroriste keme biduru ani woro Nigeria fintigila ka uye olu de faga terroriste keme nani bi woro ani nani uye tikeke olu de fanana mi refne krasbobi ukoni otaji ma keme bisheki ani kile munu koni tumnel no ba makati wale tigila ma ofe usera ga olu de fana koni labla ni kuna fonu ya nunu koni dila Nigeria jamana ministry minyeshine nuka lakana ko ma general Edward Buba aka kunofonio konna aye ayira ko armu keme flatan ani kononton uye tikere ko la bamagati wole tigila mawbolo o make abane munition bafla ani keme shegi uyo fane koni soro bamagati wole tigila ma olu yere fanana aka kuma konna la fo femma ko raffinerie de pétrole illégal uyo obinani ani woro koni soro bamagati wole tigila ma olu konina wa femi réservoir o koni metaju koni mara femi yere koni o konna la usera ka tike koni ke o biduru ani woro bonyanko la bamagati wole tigila ma ko kerno ga munu koni shuye femi état du delta o marabulo yere o konna la
ayesi kunnafoniyaw kɔnɔna la an bɛ taa Niger kaw fɛ yen Niger marabolo bɛ ni a bɛ fɔ o ma ko Agadez a yirala ka sanga ni wagati yɛlɛma ye ko fɔlɔkɔ jugu dɔ kɔni bɛna wuli ni marabolo in kɔnɔna la min bɛ se ka ye diɲɛsɛ jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ ala bɛ se k'i kunda Mali jamana ani Burkina Faso jamana o fana kɔni kan o kama weleweleda kɔni bila n'o ko bɛɛ lajɛlen kɔni ka i janto i yɛrɛ la min bɛ se ka kɛ ni lunetiw kɔni donni ye fo ka taa se i tulo protégeli ma ani ka masque kɔni don ka se ka an nun kɔni tanga ka bɔ ni fɔlɔkɔ jugu ninnu kɔni ma o kɔfɛ maa minnu kɔni bɛ n'olu bɛ bolimafɛnw kɔnɔ n'o ye bolimafɛn sinanu ye mobile ko u k'u ka vitre fɛnɛ layɛlɛ ka da kan ni fɔlɔkɔ jugu ninnu dɔw fana bɛ na ni banamisɛnnin caman ye fana Abuja kaw fɛ Nigeria faba kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya CEDEAO ye a ka lajɛba kɛ ka sanga ni janvier kalo tile 15 tɛmɛnen araba don min yɛrɛ kɔnɔ u y'u ka décision laban yɛrɛ kɔni ka o da bɛɛ lajɛlen kulo kan min ye ko an ka jamana ba Maliba o kɔni mina bɔ CEDEAO kɔni jamana denya o kɔni na ka sanga ni janvier kalo tile 29 nata ye walasa ka se ka basigi sinsin an ka jamana kɔnɔna la o ye an ka jamana ɲɛmɔgɔ kɔni hamina ko ba ye min yɛrɛ kɔnɔna u ye décision kura dɔ ta ni o bɛ kɛ ka kan kɔni jɔ an ka jamana région kura kelen-kelen bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ni o bɛ tali kɛ Buguni Kucala San Kita Douanza ani Bajangara o la fɛn min bara birigiden fɔlɔ kɔni da la an ka jamana ministre de la défense Sadio Kamara fɛ an bɛ taa Italie kaw fɛ yen Italie église catholique ɲɛmɔgɔ kɔni ye a décision ba ta ko fɛn min homosexuel ni o ye gorjigɛnnu kɔni ye ko a yamaruyalen do u ye u ka se ka kɛ prêtre kɔni ye église catholique olu kɔnɔna la nka ko condition kelen min bɛ a la o de kɔni ye u kana jɛ ɲɔgɔnya kɔni tɛmɛ u ni gorjigɛnnu ni ɲɔgɔn cɛ tuguni wa o tɛ a bannen ye u kana fɔ k'u bɛ gorjigɛniya fana kɔni ka o lafasa n'o tɛ n'a bɔra ko basi fosi tɛ a la gorjigɛnnu ka se ka fɔ k'u bɛ kɛ prêtre ye église o kɔnɔna la ni kunnafoniya ninnu dira ka kɔn wagati dɔw kɔni na a kunnafoniya kɔni tun dira tuguni ko fɛn min gorjigɛnnu ni o ye cɛ ni cɛ minnu bɛ ɲɔgɔn furu ani muso minnu bɛ ɲɔgɔn furu k'u ka furu bɛ se ka siri église olu kɔnɔna la kunnafoniya min bɔra nanzara jamana kɔnɔna la ka i kunda farafinna kan min yɛrɛ kɔnɔna farafinna jamana caman ye a yira k'a fɔ ko nanzara jamana kɔni bɛ fɛ k'a ka faamuyali cogo kɔni k'o imposer diinɛ fɛnɛ o kɔnɔna la aw minnu bɛ yen ni soso ɲɛbɛrɛ fo ka taa se suran tɛrɛw ma ani sokɔnɔ ɲinanw kɛlen don ka aw sɛgɛn kosɛbɛ ni aw bɛ fɛ k'aw débarrasser ka bɔ olu bɛɛ lajɛlen na aw bɛ se ka wele kɔni bila entreprise Seyrock service ma olu kɔni bi sow fiyɛ o tɛ a banni u bɛ kuru kɔnɔnaw fiyɛ fo ka taa se caniveaux ma ka a fɛn ɲɛnama bɛɛ lajɛlen kɔni tunu ka bɔ a kɔnɔna la ni aw mɔgɔ min mako bɛ u ka service la a bɛ se k'u wele u ka nɛgɛjuru sira la 74 10 25 97 ni o ye 74 10 25 97 Mali kunnafoni bolo sira lajɛbagaw ne bɛ dansigi kɛ bi kunnafoniyaw la aw ni ce a kan lamɛnni ko ɲuman la ala k'an si jɔ ka sini ma kɔnɔ ala ka dɔgɔko furacɛ daminɛ cogo ɲuman di a ma k'an ka bi juma bato bɛɛ lajɛlen minɛ